la bi utukalo kleta ani duru samba flamuga ani duru fulibi awi fausi yorola amunu be gala je maliko no malikoka ayo bismillah nga kuna funi okeneka kuna funi damnela wakati dama abu bibina anga jamana konnala angunu kon charela kosobe bollo sirofe kuna funi sirofe ani jamana fantan nani bela jaralina ko anga jamana fintikla kado beno ko anga jamana nyema ko ni tikeke ula ko kasabuke fanga ko ni cheni o ngani atube ula kuna funi ami ko ni tora ma o hakilla munumunu na kadaka jamana nyema o maboka femi wala like ala wani madawere ala nyini ke kuna funi anu galontigia kasangani o konyo ye kunungo alamsa utukalo kleta anani samba flamuga ani duru neke kanya mugan wakati ula anga jamana jabarani sobala anga jamana ministre mnyeshine ndo lakana koma ni o ministre de la sécurité de la protection civile ale ko ni boraka communiquer mina aboraka ni ngunu ka nunu ko ni ko olu sebentia ayira la ka fo communiquer o kolonala ko femie chelo anga jamana ko na la fintikla kalo ko ngala nyini ka sega jamana ko ni o fanga ko ni o nyagami chogo dowla ni tike ko ni kera ula munu yera la mafla bala nulu donen ko sobe ni obeta leke général de brigade Abbas Dambélé ani général de brigade Nema Sagara ere o konina kasangani ni ma ko fole nuyi ubita ujo fo mata ani kelemboyan ko la mamnu yere la France ka jamana de no be alani alibe France armée de l'air la wafana abe barake France jamana ka service de renseignement o ere fana konina ni alere to yano Cristiano Bernardo Vezelier mata ani kelenuna u koni jaw charina femie jabarani so ere konina shura ni obeta li ke général de brigade Abbas Dambélé général de brigade Nema Sagara lieutenant colonel Baba Dambélé lieutenant colonel Saibou Keita Fokatase lieutenant colonel Mamadou Di Chekoro Jara ani lieutenant colonel Sungalo Job Fokatase capitaine Mohamed Ouattara caporal Amadou Bouba Koulibaly ma konatona sergent chef Boukari Karakojo matana Yakuba Kojo ani matani klena ni oye France jamana ka jamana de Yano Cristiano Bernardo Vezelier rekoni wala saka sega famille chama soro anga jamana ministri lame ni oye général Daoud Ali Mohamedini be dokun damana ni bo mo do mbe fe ka nyagami don jamana la ka jamana nyagami ulu mo sarasu bala civil bala fencham bala politique mo bala société civile mo chama bala na anya ye ka fo mo folom nu minena wera jabora tele ayuye anya ba chamana sarasu ka chula mo wero bula ali mogodo fana sorla la minte yankai abora faraje jamana mogodo donc beba ira ka fo a kointe mali konna droin mogodo sembala hali mali ko fe mogodo fana sembala hali munte malien donc anga service spécialisé foli buye ya ou sera ka mo follow bine to fana la sorla o chwa kelende la ngal sa be fo me ko investigation avec a continuer wala sa o ni mo munun be ni jejuina uka se ka don anga jamana mogote nabi anga jamana mogote nabi jamana be farala minyonga jamana den be farala minyonga na gila anjugu folo e bi terroriste de bamba ci munu be anga jamana ci no be anga dugu je no be anga mo fa civil tala srasitala anga je kan ne kelebi jamana nyaga mini tenna fenye mo shi ambe ro minabi nga munu yake u yere aye u be ro minabi nya fo chwa mina nuni mo munu ndo chama la sorla nyal sa baraw be gake wala sa ka ato fara la soro mais katla ka fanga jamana denye uku aklisigi foite mi be se ka atonu u jabetike wala sa kumpan wala femre do ku soro situation maîtriser lendo foite no mi meta ka bangen wata ka bangen mi meta ka jawla basiki be no ngal sa anga anjanton ayerla nanye fenye mi mayanga jamana ma nanye femme mi mayanga jamana ma anga findona la soro jona ka fuye ni kuna foli dira a di wati nyumana hakilo bato amse ka fendo laben ka akumbe ame wakati mna iko sisa femi ayesi jamana saba olu ministru de la défense uni oye alakana ko ministru je olu be sena bolla rusi jamana konnala kerenkere la musku ko olu feno bara nyonya do okumu konnala mi yere la femi anga jamana ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Camara atonyo ko kemmi bo Burkina Faso ani Niger jamana konnala olu koni bismillah no musku ko feno sigi kunye do te do were bulu di nyoma ani bara nyonya olu okumu konnala Kalabankoro commune konnala adugu mimbe ni oye tabakori
ayirala ka fɔ fɛn min ye tabakoro marabolo kɔnɔna la maaw kɔni tara so jɔ dugukolo kɔni kan ka sɔrɔ a man ka tɛ ka kɛ u fɛ o yɛrɛ de kɔnɔna ayirala ka fɔ san 2012 wagatiw so minnu yɛrɛ kɔni kun jɔlen tabakoro dugukolo kan ni a tɛ sariya kɔnɔna la o de kun bɛ ti jɔ fɔ hectare 28 na nka an bɛ san 2025 la so minnu kɔni jɔlen don o koloniya sira olu kan o bɛ taa jɔ fɔ hectare 316 bonya ko so jɔlen don o dugukolo hakɛ de kan ka sɔrɔ a sariya tɛ u bolo ni ye a ta k'a lajɛ san 2012 kana bila san 2025 la kɛmɛ sara la u yɛrɛ la sanfɛ ni 30 bɔɲanko yɛrɛ kɔni ye o de kama ka sanga ni o ye an ka jamana office malien de l'habitat ni o ye OMH ye ale bɔra ka kunnafoni dilajɛ dɔ kɔni kɛ min kɛra ka sanga ni araba don ye u yɛrɛ jabala la k'a yira ka fɔ ko tabakoro marabolo kɔnɔna la maa kɔni tɛna so jɔ dugukolo kan ka sɔrɔ a sariya t'i bolo a laɲininen kɔni don olu fɛ minnu yɛrɛ la u bɛna wuli ka jɔ kɛ don n'a nataw la ka so ninnu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ dugukolo kofɔlen ninnu olu sanfɛla la jamana kɔrɔ fanfɛla an bɛ taa Tombouctou kaw fɛ yen nɔ Tombouctou ni a bɛ fɔ olu ma ko la ville des 333 ka sanga ni san 2012 wagatiw ye jatigɛ wɛrɛ tigilamaw jigilen kɔfɛ Tombouctou marabolo kɔnɔna la n'u yɛrɛ kɔni kun ye ŋaniya juguya ta ka taa se fɛn min ye Tombouctou dugu manuscrits ma ni o ye sɛbɛnniba minnu bɛ Tombouctou marabolo kɔnɔna la fɔ u ye sɛbɛnni ba 4 kɔni tiɲɛ o la ka sanga ni o waleya kɛlen jamana ɲɛmaaw kɔni taara Tombouctou marabolo kɔni sɛbɛnniba ninnu ta kana u lasako fɛn min ye ka dɔn ka fɔ san 10 dɔw tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamana fintigilakaw ka taa se an ka jamana gouvernement ma ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni ma u ye wuli ka jɔba kɔni kɛ dɔgɔkun kɔnɔna la ka se ka taa Tombouctou dugu sɛbɛnniba ninnu ka u segin ka taa u bila u nɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan sɛbɛnni ninnu ka bon kosɛbɛ Tombouctou dugu bolo wa o tɛ a bannen ye a talen don k'a kɛ i n'a fɔ Tombouctou dugu yɛrɛ nin dɔ de ye a ye fara Buremka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni san 2024 ni san 2025 samiya ciw yɛrɛ kɔni min ma diya fɛn min ye Burem marabolo la kosɛbɛ o kɛra sababu ye sumansi min kun bɛ sɔrɔ u fɛ yen nɔ sefa wari 160 la o sɔngɔ yɛlɛlen don bi Burem kɔnɔna la ka taa jɔ fɔ sefa wari 500 bɔɲanko yɛrɛ de kɔnɔna wa o tɛ a bannen u kun bɛ 100 kilo bɔrɔ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ danɔgɔman na o sɔngɔ de yɛlɛla ka taa fɔ sefa wari 15 la bi min kɔni bɛ ka dekunba yɛrɛ kɔni se dugumaw ma fɛn min kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cikɛlaw mun na u ye wele kɔni bila ka taa marabolo ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka dɔ bɔ o gɛlɛya in na n'o tɛ k'a bɛ sɔn ka fiɲɛ bila hali san 2025 fana samiya la Kucɛlakaw fɛ yen nɔ a bɛ taa so 10 bɔɲanko minnu dafirila ka sanga ni juma tɛmɛlen ye sanji nali ye Kucɛla marabolo kɔnɔna la ka d'a kan ji sɛbɛkɔrɔ walakata la a ye dekun kɔni se maa caman yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni Kucɛla marabolo météo mɔgɔw ka wulikajɔ u ye a yira k'a fɔ u ka kunnafoniya kun fɔlɔ la ko ji min nana ko e bɛ taa i jɔ fɔ milimɛtiri 86 la nka u ma jaabi jɔnjɔw di fɔlɔ ka d'a kan u baaraw bɛ sen na walasa ka se ka a dɔn ji hakɛ min yɛrɛ kɔni nana ani ka se ka jaabi jɛlen di mɔgɔ olu ma o de kama ka sanga ni o ye Kucɛla maire kɔni communiqué di kɛ min tɛmɛna marabolo radio sow fɛ ko maa de kɔni ko so sanji i ka du dafiri i kana to a kɔnɔ tuguni i ka bɔ walima ni a ye fiɲɛ bila i ka so la ko kana to a kɔnɔ k'a fɔ ko a ye k'a ma bi k'i ka bɔ walasa i ka se ka i yɛrɛ ni lakanda an b'a fɔ ala ka san 2025 samiya ji tɛmɛ hɛrɛ la kasangani sebeni kɔrɔ komisariya de polisi ka wuli ka jɔ u sera ka tigɛ kɔni kɛ masaba bɔɲanko la minnu ka baara kɔni ye ka jatigɛ wale ta ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma ka u bolofɛnw kɔni daraki u la o kama a tarata don utukalo tile 12 kasangani fɛn min ye komisariya ka wuli ka jɔ u ye tigɛ kɔni kɛ cɛ 2 ani muso 1 yɛrɛ kɔni na minnu yɛrɛ minɛna tuma min na fɛn min ye maramafɛnw sɔrɔla u bolo ni o bɛ tali kɛ marifaw yɛrɛ kɔni na o tɛ a bannen ye telefɔni 1 fana sɔrɔla u kɔ ani sefa wari 140 bɔɲanko fɛn min ka dɔn ka fɔ ni wulikajɔw kɛra ka sanga ni fɛn min ye cɛ 2 ni olu taara plainte kɔni déposé commissariat la ko k'a yira ka fɔ ko binkani kɛra u kan ka u ka telefɔniw minɛ telefɔni minnu 2 bɛɛ tun ye marque iPhone ye wa ka tila ka u ka wari bɔsi u la wari min somme bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari million 2 bɔɲanko la wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra telefɔni 2 min kɔni daraki la ni ma ko fɔlen ninnu fɛ u ye fɛn min ye telefɔni 1 kɔni ka o localiser min sera k'a to ni ma kuntan ninnu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ dɔ na ni fɛn min ye polisilakaw ye wulikajɔ kɛ ka taa cun u kan u dagayɔrɔ la ka se ka ni jaabi juma ninnu sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ ala k'an ka fintigilakaw dɛmɛ u ka baaraw la
jamana ministre min ka baranya shine do malide munu be jamana ko kana ko ni o ministre des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine ale be bulika jolani wakati na mina ahisena bulike kata la Guinée ko na créer jamana o kono na la ani la Guinée jamana ministre min shine do o ka la kana ko mani o la Guinée ministre de la sécurité et de la protection civile ni o général Bachir Diallo ye ulu koni yesigi ke munu yera la ukumara fencha ma kani o betalike la Guinée ko na créer ani malika bolodi nyoma o konyawla ani feme karo ka fo abe fomi ma ko libre circulation ni o ka sika takani sigi no wani jamana fula o ni nyongonche sigi bare ko ni kala arabado utukolo kleta ani saba samba fula muga ani duru la Guinée kuna kiri ka ofino kuna kiri yere ko nani o jamana fabai. Docteur Amadou Sissawani anga jamana kalanko ministry ale koni nye defo premier saba ale ni baccalauréat premier saba olo bisimila aka cabinet konnala mi nyorola aka cabinet maba chama fana tumbino akunte foshi e kaseka femyeni ma ko fole nunu ka ula nyakari chugo ya mina kadaka uye baraba mira koni keka o folita kanyashi uma ka klaka airu la fana ko shifina ko re koni anga jamana sini sigi jamana jigibna da olle ka dundola kaseka femye airu la ko ubeka baraba minke ore kai wa ukaseka dume osira kafana ka kunafonio kunche ameto ayasi kunafonio konnala ameta Burkina Faso ko olufino abe kalo kelembo nyanko bosisa Burkina Faso jamana ale koni ala yininta ni la kolde munu koni baccalauréat koni soro ubita immersion patriotique la ni ote foshi baccalauréat jabu bolen ko fe mamunu koni manake baki soro bagawi ubita kalo kelen koni ke internat konnala jamana fanta annani beladralin fe akunye kaseka jamana ka valeur kaseka odo ola anu kaseka jamana ye chugo werela ani ka famnya ye famnya chugo werela la inite foshi jamana de ka seka do walmani la holle ko fole nun ka seka do ko jamana jigibna da ulle kan wa faso kanu ore nyote kaseka jamana kanundu ula ku faso kanundu ula la ini odorondi ni kunafoni ya dama ne bedanski ke agabi kunafoni ola au folindo kala meli kunyumana ala kan sijo kashini makono